fo dantɛ foli min na k'a fɔ ye ko ɲɔgɔn émission mandi nin y'o daminɛtɔ ye Mali kunnafoni point net ale jabaranin kan émission min bɛ wele ko zikiri waati kanubagaw an y'o de fɔ ye an bɛ yan nɔ ka se ka aw nisɔndiya k'aw bɔ ko caman kalama cogoya min na zikiriko kɔnɔna kan kanubagaw bi an tɛna kuma janya an n'an ka dankɔrɔba dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo bi an ka studio farima in kɔnɔ ayiwa kanubagaw ne kɔni b'a dɔn aw b'a dɔn mais n b'a tɔgɔ to dibi la ka se k'a kɛ kunfa ye aw ma cogoya min na n'a yɛrɛ y'a tɔgɔ fɔ aw ye a bɛna dɔn k'a fɔ ko an ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn bolo bi sɔgɔmada in na salamu aleykum chef Walaikum salam tala wa barakatuh. somɔgɔw Alhamdulillah ma lafo. baasi foyi t'i la Mi ala fo basi fo te bi. ni baasi tɛ yen nɔ i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ya Okay, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An bi ala fo ka ala barika da ka ala kira fo. Bon ko an fa nan karamɔgɔ fo an n'an ɲɛ jɔyɔrɔ a Seydi Sherifu Usman Madani Hadara. O bon ko la an karamɔgɔ ani zigidaro bɛɛ karamɔgɔ a ye zigiri Sheru Suleman Jara yan fo Bangɔna ka fo ka barika da. Ni tɔgɔ ye Kasim Sanuku. Mais bɛɛ bɛ n dɔn min ye artiste bolo kan o zikiri Chogo numéro 1 ni ala ka jɛnw ye. Ok ayiwa kanubagaw aw yɛrɛ bɔra k'a ye a y'a tɔgɔ fɔ ɲɛna Kasim Sanogo zikiri Kasim Sanogo mais bɛɛ b'a dɔn ni min ye o ye zikiri Chogo de ye ne b'a dɔn mɔgɔ caman ye zikiri Chogo ka dɔnkili lamɛn et puis hali ni minnu ma deli k'a ye zikiri Chogo de b'anw bolo bi an ka studio kɔnɔ kanubagaw bi ta tɛna kɛ basi ye ko min na bɛ dɛsɛ ok zikiri Chogo sani an ka taa ni kuma ye i bɛ se k'i kan duman in fili ka se ka kanubagaw hakili jigin k'a fɔ vraiment zikiri Chogo yɛrɛ de ye nin ye. Mɔgɔw bi kanu na i ɲana dɛ i ma ne kɔ don o bi kɔrɔ fɔ. Mɔgɔw bi kanu na i ɲana dɛ i ma ne kɔ don o bi kɔrɔ fɔ. Maa ye ni mɔgɔ dɔn o tɛ kelen ye dɔgɔya tɛ kɛlɛ sa. Maa ni dɔw bɛ ko kɛ i t'o dɔn. Ne b'aw fo k'aw barika da a ka ɲɔgɔn minɛ juru kelen na. Mali kunnafolo TV nalikɛla hɛrɛ ye farafinna ni farakɛla hɛrɛ ye ko artiste bɔ dibi la a dɔɔnin sa k'anw bila kɛnɛ kan k'anw nisɔndiya an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo k'o barika da aw ka cɛsiri a kana décourager Asimi Goyita cɛbakɔrɔ fila ani kilan malidenw ko k'i fo k'i barika da ko i nana faso bɔ dibi la o jalanw ye sa maaw bila ni yɔrɔ la yanni waati cɛ. Wa o jara zikiri Chogo ok kanubagaw n y'o de fɔ an ɲɛna aw yɛrɛ bɔra ka sisan vraiment nin ye Chogo yɛrɛ de y'an bolo bi ayiwa n b'a dɔn kɔni mɔgɔ caman kɔngɔrɔmanen do bi ka zikiri Chogo kɔnɔ a ka question na yan nɔ ok Chogo komi émission yɛrɛ tɔgɔ ye zikiri waati émission min zikiri de kan zikiri kɔrɔ ye min ye Chogo bɛ se k'o dɔ fɔ an ɲɛ. Ok alhamdulilahi rabil alamina an bɛ ala fo zikiri kɔrɔ ye min ye ko ka mɔgɔw bɔ sira jugu kan ka bila sira ɲuman kan an bɛ min dɔn zikiri da o dɔn mais an bɛ waati min na zikiri dɔgɔyala dɔɔnin i bɛ zikiri dɔnkiliw fara ɲɔgɔn kan bi i bɛ ala ko kuma sɔrɔ min kɔnɔ a ka dɔgɔ a bɛɛ kɛla min ka d'an ye n k'o fɔ et pourtant zikiri t'o fɛn ye tɔgɔ tɛ san a tɛ karaba ala yɛrɛ de bɛ tɔgɔ di mɔgɔ ma ani kuma minnu bɛ bɔ i da kɔnɔ o de bɛ tɔgɔ di mɔgɔ ma mɔgɔ bɛ se ka sɔn bɔ ka daminɛ 1 fo 100 i t'i dɔn mɔgɔ bɛ se ka sɔn bɔ fo 60 i t'i dɔn mais sɔn kelen pe i bɛ dɔn diɲɛ bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ i yɛrɛ da kɔnɔ kuma ye minnu fɔ ka se ka mɔgɔw bɔ fili la ka bila sira ɲuman dɔ kan an tun bɛ zikiri dɔn n'o de ye i b'a fɔ artiste ninnu tun b'a da cogo min na mais bi a kɔnɔ an y'a bɔ position na an y'a bila sira wɛrɛ kan o de bɛ k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna. ok faamuyali caman sɔrɔla o la mais i ye ko ka zikiri ye a yɔrɔ segin a yɔrɔ ni ka dɔɔni. Ala
ala ko fɔ de ye zikiri ye ala ko fɔ k'a da k'a kɛ dɔnkili fana ye oui mun de nana ni o ye k'a da zikiri da k'a kɛ ɲɛnɛ n'i ko k'i bɛ mɔgɔ ko fɔ i bɛ se k'i sigi i b'a ko fɔ mais k'a dɔnkilidalama mun de nana ni o ye fo ka musique k'a kɔrɔla la bon a dɔnkilidalama ambiance de nana n'o ye ambiance de nana ni o ye génération kura kɛ o de nana n'o ye o de nana ni génération kura de nana n'o ye ok e ma ye zikidara bɛ t'o sigi zikidara 100 min bɛ gileliba don ka dɔnkili la a man ca dɛ e bɛ ne yɛrɛ yɛlɛ o ma mɛn ko chocolat ne yɛrɛ tun bɛna fɔ n ko nin ye vraiment nin ye zikiri choco ye o de don i ma ye bon zikiri kɔni bɛ waati min na sisan fo ni ala ka hakili ma d'a ma i b'a fɔ an yɛrɛ karamɔgɔ de la k'a fɔ n ɲɛna min ye zikiri solo ye a ko kana sɔn ka ala ka sira bila wari kama e ala t'a kɛ a ko n'i dɔnna o don cogo la don natɔ la i bɛ wari sɔrɔ min yɛrɛ ye dɔnkili bɔ zikiri bolo kan bi k'a kɛ ambiance ye o ye génération kura de i b'a fɔ n y'a fɔ ɲɛna cogo min na tantɔn o de don n fana ko nata don vraiment kumana ala ka hakili ɲuman d'a ma halisa mais sisan i yɛrɛ ko i n'a fɔ sisan bon o bɛ kuma waati caman mais a tɛ lamɛn de a tɛ lamɛn n'o tɛ an karamɔgɔ bɛ waati bɛɛ ko en tant que zikiridala i ka fini don tɔ o wolomani don fini kana fini don mɔgɔ bɛ se ka lajarabi la fini min na dɔnkili kɔnɔna la fo ka ɲina don ala yɛrɛ kɔ u b'a fɔ ɲɛna waati bɛɛ a tɛ lamɛn n'o tɛ a bɛ fɔ yɛrɛ ah oui ko musique minnu donna a kɔrɔ ka ambiance minnu don a kɔrɔ fɔlɔ arasinisali ninnu olu tun bɛ a da fɔlɔ cogoya min na est-ce que ambiance tɛ o kɔrɔ fɔlɔ olu tun b'a da filen ani koro olu tun b'a da n'olu de ye bon an bɛ waati min na sisan a ka ca dɛ mun de nana ni o fana yɛlɛma ye génération kura nana n'o yɛlɛma ye vraiment mana génération kura mɔgɔ an bɛ waati min na sisan ni filen ta ka t'i ka fɔlikɔrɔ la ani koro mɔgɔ caman bɛ taa sa mais u bɛ taa u bɛ kɔ segin de ko an t'a dɔn ko nin don ko an t'a dɔn ko nin don ko an hakili la ko zikidara de bɛ ko mais an t'a dɔn ko filen fɔra de bɛ yan ka taa sɔrɔ filen yɛrɛ de tun ye zikiri ye zikiri solo ninnu y'a daminɛ n'olu de ye ani an karamɔgɔ ninnu daminɛlenw olu tun b'a filenw de fo waati la i b'a sɔrɔ an ka karamɔgɔ ka kisɛti dɔ bɛ yen solo ka kisɛti dɔ bɛ yen cɛ kabako dɔ dɛ n'i yɛ d'anw ma bi ko an ka dɔnkili an tɛ se i bɛ dɔnkilidala tan sigi bi ni piano ni batterie ninnu tɛ i tɛ se ka dɔnkili da mais olu tun b'a da ka taa ten tɛgɛrɛ yɛrɛ dɔrɔn filen kana kɛ ko dɔ kana kɛ tɛgɛrɛ yɛrɛ dɔrɔn tun b'a da ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la mais n'i ye a jate minɛ sisan i mana zikiridalaw mana wele sisan i n'a fɔ n'i ye zikiridala wele ka n'i ka kɔɲɔ ɲɛnajɛ la dɔw bɛ na u bɛ na ni komi i y'a fɔ u bɛ na ni piano ni fɛngɛ ninnu ye ka na ɲɛnajɛ kɛ n'a ye mais i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ kɛrɛfɛ olu bɛ tila k'olu fana lagosi ko e nana cɛ ninnu ye zikiridalaw ye ko a bɛ wele k'aw ka na zikiridala aw bɛ na ka n'a kɛ piano ni fɛnw kɛ k'a kɔrɔ est-ce que ko ninnu ye zikiridala ye est-ce que kumakan jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo sisan komi i yɛrɛ y'a fɔ ko génération kura ni o don kumakan jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo sisan k'a fɔ mɔgɔ minnu b'a fɔ vraiment nin tɛ zikiri ye zikiri an b'a dɔn ni jidunu ni gita ni filen ni bitɔn ye mais ninnu bɛna ni piano ye ka na fɛnw kɛ kumakan jumɛn b'e bolo ka se ka o mɔgɔ ninnu lafaamuya k'a fɔ vraiment hali piano ni fɛn ka ninnu kɔrɔ ala tɔgɔ bɛ se ka fɔ a kɔrɔ ka se ka mɔgɔw sɔn a kɔrɔ kumakan jumɛn b'e bolo k'o fɔ mɔgɔ ninnu ye ok bon an bɛ se ka min fɔ la i b'a dɔn jamakulu n'a sigila ko ma si ni si hakilina tɛ kelen hali anw mun filɛ yɔrɔ teleso kɔni bi waati na si ni si hakili tɛ kelen mɔgɔ dɔ bɛ t'i ka fɔliyɔrɔ la o t'i fɛ dɔ ma taa o b'i fɛ wa dɔ bɛ t'i ka fɔliyɔrɔ la n bɛ taa filɛ n'a bɛ se dun k'a lagosi
o b'a dɔn e ye ɲininkali min kɛ o ɲininkali yɛrɛ a jalen trop n bɛ se ka min fɔ olu ɲɛna an b'a fɔ Ala ka hakili ɲuman d'u ma parce que diɲɛ yɛrɛ ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ même n'i ye bariko gasi i b'a la ko kuma fɔ a la piano yɛrɛ tɛ dɛ même ni guitare yɛrɛ dɔrɔn fo i b'a la ko kuma fɔ a la olu kana jate minɛ ko piano ninnu bɛ taga ko Ala ko kuma t'a kɔnɔ zigidara bɛɛ b'a la ko kuma fɔ i bɛ taa sɔrɔ Ala ko kuma bɛ se ka kɛ a man ca kɔnɔ parce que bon, bɛ se ka min fɔ fana sisan muso fana fo ka yɔrɔ dɔ faamuya artiste nin bolo kan ni muso ye wele fɔli la sisan i ka ɲi ka min fɔ ka ladilikan don olu tulo la n'u bɛ se ka taa o furucɛw bato n'a ye u b'a fɔ ko artiste nin tɛ se fɔli la ko i ma ye min bɔra o don na ale ka fɔli kun su la trop i bɛ taa sɔrɔ fɔli su la Ala kuma tɛ sɔrɔ a kɔnɔ o ye diɲɛ kanu fɔli de mais k'a fɔ zikiri yɛrɛ tagabolo la muso o ti ka fɔli la bi an bɛ waati min na mana hali bi Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma amina aw muso minnu bɛ ɲɛnajɛ ta ani aw sigidala minnu bɛ taa fɔ Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma amina yarabi ok an ye dɔ kɛ o kuma na sisan an bɛna Sogo yɛrɛ ka zikiri ko kan zikiri Sogo donna zikiri la cogo jumɛn de mun de ye zikiri diya ye fo k'i ka a dala ye alhamdulillah n bɛ Ala fɔ toujours k'an karamɔgɔ fɔ champion ba masakɛ kura an tɛ ɲinɛ a kɔ k'a fɔ kanumɔgɔ ɲɛna ko a ka concert bɛ le 17 décembre sinima bɛɛ bɛ n ba la ni ma fili ma ɲinɛ an b'a ɲini maliyɛn cɛ ni muso fɛ ko kan bɛɛ ka taa o don an ka taa ja ɲɔgɔn bolo Sogo yɛrɛ nana artisteya bolo kan cogo min ne ka artisteya ma bamananw tɛ ma sonya quoi n bɛ se ka fɔ tiɲɛ de don ka d'a kan ne mamuso kun artiste de kun depuis n ka dɔgɔ don min n ye dɔnkili kanu ne mamuso kun bɛ u ka yan nin de fɔ Sénégalais kɔ foro kɔnɔ ne kun bɛ taa ko n bɛ dɔn kɛ n'a bɛ dɔnkili la n bɛ dɔnkili suyɔ parce que ale kun bɛ dɔnkili la chaîne fɔ dɔnkili de la i bɛ taa sɔrɔ ne ka concert dɔnkili yɔrɔ dɔ la n tɛ concert kɛ ka ban tant que ne ma chaîne fɔ dɔnkili la n ye dɔnkili kanu n mamuso yɛrɛ de kɔ mais n fa kun ma sɔn ka d'a kan ne fa ka seliku kun ka bon trop a ka seliku ka bon a ma sɔn ne ka dɔnkilida ma c'est que dɔnkilida man d'ale ye yàrá bɛ sɔn baara yela la dɔɔni o y'a sɔrɔ en 2005 n mamuso banna n taara Libi n bɔra Libi o yɔrɔ bɛ se ka fɔ an ko an bɛ ji tigɛ ko caman y'an sɔrɔ o yɔrɔ la yen fo ka se kasola don mais i b'a dɔn Libiɲɛnw o tun tɛ maliyɛn ninnu fɛ bɔra fu la an ta kana bila Sahel kungo kan an donna Algérie kɔ tuguni a ma ɲɛ an kɔ segila ka na Abidjan o yɛrɛ de kɛra n sigi sababu ye Abidjan n'o tɛ n wolola Mali la ka san 10 sɔrɔ ka san 12 sɔrɔ ka san 14 sɔrɔ Mali la i m'a ye mais dimi yɛrɛ de y'a to n donna sigiri la pour que n bɛ se ka wari sɔrɔ k'an ka musɔrɔ bɔ nɔgɔ la cogo min na dusukasi de y'a kɛ ka d'a kan a waati la an ka village yɛrɛ la se tun t'anw fa ye bɛɛ ka so tun ye tɔliso ye an ta tun ye buguso de ye ni sanji nana ji bɛ jigin du kɔnɔ n tɛ se ka supporter quoi o ye n don dɔnkilida la n ko fo n ka dɔnkili kalan ka dɔnkili dɔn ka n bamuso bɔ nɔgɔ la ka n fakɛ bɔ nɔgɔ la wa Ala fana sɔnna n b'a fɔ alhamdulilayi bi tabarikala Ala ye dɔɔni kɛ tabarikala o ɲɛna vraiment faamuyali caman sɔrɔla o kɔnɔ Sogo bana ni histoire in nin ma nɔgɔn kosɛbɛ dɛ hali bi Ala ka hɛrɛ na kɔfɛ mais zikiri Sogo ka zikiri da ni sisan cɛ ye album bɔ wa bon n ka zikirida ni sisan cɛ n ye son caman bɔ a ka ca mais a ma fara ɲɔgɔn kan ka kɛ album kelen ye ni son bɔ bɛ taa 40 ko ɲɔgɔnna ten album b'o kɔnɔ a b'a kɔnɔ parce que dɔw b'a fɔ tant que n'a ma kɛ cassette ye k'a bila sugu la ko e ma album bɔ n'o tɛ n ye n tɛmɛna album kan ah oui tɛmɛna album kan ok Sogo bɛ se ka o dɔnkili o 40 ninnu kɔnɔna na duman kelen da n'an kanubagaw ya n bɛ se ka duman kelen da fo ka mɔgɔw nimisi wasa
min jala mɔgɔw ye kosɛbɛ kosɛbɛ dɔnkili 2 muso kan ka bonya ani Facebook nasira ni WhatsApp nasira ninnu dunuya de ne siranna dunuya ɲɛ mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn fɛ tugun zikiri sogo siranna dunuya ɲɛ dunuya de ne siranna dunuya ɲɛ mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn fɛ tugun zikiri sogo siranna dunuya ɲɛ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ne siranna dunuya ɲɛ balimaw tɛ ɲɔgɔn fɛ tugun ne siranna dunuya ɲɛ sinjiw tɛ ɲɔgɔn fɛ tugun ne siranna dunuya ɲɛ cɛ ni musow tɛ ɲɔgɔn fɛ tugun ne siranna dunuya ɲɛ me mun fɔ musow ɲɛna aw ka kɔlɔsi aw yɛrɛ la musoya ye fɛn min ye torogoya fɛn tɛ me min fɔ n balimamusow ɲɛna a ka kɔlɔsi Facebook la wasaw man ɲi diɲɛ fɛnjuguba wasaw man ɲi fɛnjugu a bɛ furu tiɲɛ a bɛ kanu juman o de faransa musow aw kana sɔn k'a langolo photo ta k'o ci wasaw sanfɛ kojuguba don nataw la i denw m'a ye e mɔdenw m'a ye muso ye bonyafɛn ye kulokɛ fɛn tɛ a ka janto yɛrɛ la musoya ye fɛnba ye o y'o dɔnkili dɔ ye vraiment o jara i ma foyi fɔ ni tan tɛ ok kuma na ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma wasabu ko a ma nɔgɔn dɛ a ko kɛlen do ka jamana in ɲagami kosɛbɛ surtout tiktok yɛrɛ ne yɛrɛ kila ko tiktok maliyɛnw ta de o y'a fɔ n ye ko faransaw ta dɛ kabako don dɛ ok an bɛ ban sisan dɔrɔn tiktok fan bɛɛ bɛ taa ko sogo tun bɛ mali kunnafoni sanfɛ bi kabako don dɛ ok ala ka ko nɔgɔya amina yarabi sogo komi kuma kɔnɔna na i ye dɔ fɔ i ka gɛlɛya kan mais an ye parents ka gɛlɛya ye olu yɔrɔ ye i ye gɛlɛya jumɛnw sɔrɔ dɔnkilida yɛrɛ kɔnɔna na ne ka dɔnkilida yɛrɛ ka se bi ma n ye gɛlɛya min sɔrɔ a la ni ko n bɛ da dɔ la a tɛ ban ka da kan ne yɛrɛ faso ye Kɔntanbugu de ye a bɛ Sikaso mara la ni Sikaso kɛ 17 kilomètres Kɔntanbugu ne fa bɛ ne ba bɛ mɔgɔ yanni k'i bolo kɔrɔta ko mako tɛ mɔgɔ la i b'a dɔn fana o y'a sɔrɔ dɔ fana y'a jigi fana ko e y'anw ɲininka wa wallahi o tiɲɛ mɔgɔ faso o de b'i yira mɔgɔw la k'i valeur yira mais n'u y'a yira ko t'i fɛ i b'a sɔrɔ i bɛ segin ka diɲɛ yɛrɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o ye tiɲɛ parce que n'a fɔra ko diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ sisan u bɛ e fasolamɔgɔw de ɲininka parce que dɔ bɛ se k'a fɔ e cɛ an tɛ nin dɔn sɛbɛla sɛrɛ sa a banna baara ma surtout Senufo yɛrɛ fɛ ne ye Senufo de o Senufo yɛrɛ fɛ bi n'i tɛ taa foro yɛrɛ la i tɛ o kɛ la ye oui sɛnɛ ka ɲi fɛn ɲuman ba wa hɛrɛ bɛɛ b'a kɔnɔna la mais bɛɛ de tɛ se ka kɛ kɛbaga ye ne ye n ka dɔnkilida daminɛ waati min jɛnɛ a ma nɔgɔ n'an kan ka dɔ fɔ réseau sanfɛla don a ma nɔgɔ i tɛ diɲɛ yɛrɛ tɔgɔ jugu mɛn tɔgɔ jugu i tɛ tɔgɔ jugu mɛn ko min yɛrɛ ma fɔ ne ye n ka dunuya cachette nin bɔ waati min na muso dɔ bɛ faransi ko Anta o y'a sɔrɔ i b'a fɔ n ye kuma minnu fɔ a kɔnɔna la action dɔ y'a yɛrɛ dɔgɔmuso sɔrɔ mais n'o tun y'a lasigi fɛn min na k'o b'a kuma fɔ a ye a b'a ye k'a fɔ ko faden juguya don mais ne ka dɔnkili kelen kama dɛ a y'a changer ka bɔ a la k'a kɔsegin a ka furu o y'a sɔrɔ a bɔra ka furu la san 9 dɔnkili kama a kɔsegin ka furu a ye 1,500,000 de ci n ma dɔnkili kama dɔnkili kelen kama a 1,500,000 n taara n ka village la n ye ko caman kɛ dɔw ko dɔnkilila tɛ k'a bɛ suɲɛli de kɛ a to an k'a dɔw fɔ o k'a mɛn kɔ k'a bɛ suɲɛli de kɛ ko mɔgɔ tɛ nin wari bɛɛ sɔrɔ dɔnkilila la n taara damada dɔ la n ye concert kɛ yen a jala n trop n ye wari sɔrɔ ne fa n bamuso u bɛɛ y'a dɔn ko dɔ kɛla a bɛnna n dɔgɔkɛ dɔ ka mariage ma
jeliw nana se min y'o kɛ dɔw yɛrɛ ko n'a taara i jɔ bangi da la ko n'a magala bangi la ko bangi porte bɛ dayɛlɛ dɔrɔn k'a bɛ to ka wari cɛ cɛ n'o tun bɛ kɛ cɛ jɛnɛ n'o tun bɛ kɛ an ka village n tun b'a kɛ donda kelen bɔda kelen donda kelen bɔda kelen ka goudron bɔ Sikaso foyi ka courant ta Sikaso fo village la k'a bɛɛ kɛ étage kelen o tɛ courant sara o tɛ ji sara o tɛ malo o tun bɛ sɛnɛ tun bɛ ban ka village o senfɛ ni kɛla diɲɛ ko dɔ la fɛn o fɛn dalulu tɛ mɔgɔ ni bangi cɛ ayi o dalulu tɛ yen mais mɔgɔ tɛ se ka diya bɛɛ ye ne yɛrɛ ne su donna fo siɲɛ 2 ah oui n ba welela nɔ k'a fɔ n ba ɲɛna ko n fatula o y'a sɔrɔ n ye san 9 ni kalo 8 kɛ n ma na village la mɔgɔ tɛ n kunnafoli dɔn mais n dɔgɔkɛ dɔ tun b'ale tun bɛ n kunnafoli dɔn o y'a sɔrɔ n bɛ n ka libi tournée la o nana sanga fiyɛ ye ka sugo yɛrɛ bɛɛ fɔ n na ne ka saraka bɔ don ne donna village la ah oui jama dɔw yɛrɛ bolila kabako don o bɛ boli parce que a fɔla n ba ɲɛna ko ne sala ale fo n'a yafala n ma a kasina fo a taara kungo kɔnɔ yɛrɛ kunfɛ a t'a dɔn a bɛ min kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ tuguni a ma nɔgɔn dɛ n nana y'o kɔfɛ saya ma bɔ après maintenant kɔ tuguni i fɔra a ma nɔgɔ quoi a ma nɔgɔ après maintenant ne taara Côte d'Ivoire dugu dɔ b'a fɔ a ma ko Julabugu ne tun bɛ baara kɛ ni wasolonko ye parce que ne n'o olu ka di kosɛbɛ olu sɛnɛfo ko bon e bɔra Mali sɛnɛfo kɔrɔ e nana se an minnu ma an ka jugu Mali to ye olu fana y'a bilen ka dan tigɛ o ye wele kɛ don dɔ muso fɛ k'a fɔ ko n bɔra mobili sanfɛ ka bin ko mobili n kunci ah oui Ala ka an n'a cɛ janya amina yɛrɛ Ala ka n'o cɛ janya muso y'a ka minɛnw ta k'a bɛ taa nɔfɛ sen na fo Côte d'Ivoire ko suguya bɛ k'ale ɲɛna a don n ye téléphone ta k'a wele k'a fɔ non ko fɛn tɛ ne na a ma da la an dɔgɔcɛ dɔ bɛ Dokoyi Mohamed o y'ale bila ka taa n filɛ tiɲɛna ka fɛn t'a la a ka kɛnɛ mais an yɛrɛ ka dugulamɔgɔw de tun bɛ wele kɛ k'a fɔ tan cogo la pour que n tɛ taa foro la est ce que nin ye ko ɲɛnama yɛrɛ ye mais c'est la vie n'o de fɔ sa ko n'i kɛla diɲɛ bɔrɔba la kaji dɔ a man di dɔ ye o ye tiɲɛ mais mun bɛ se ka min fɔ artiste yɛrɛ ɲɛna o ka taama Ala sira kan dɔrɔn mais mɔgɔ de se ka kɛ artiste ye k'o bɛ tɔgɔ ɲuman sɔrɔ dɔnkilila baara juguba de don a kɔlɔlɔ ma la a ka jugu diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen i b'a dɔn ko a ma nɔgɔ quoi a bɛ se ka ɲɛfɔ sisan a ma nɔgɔ quoi ok kuma na Ala ka hakili ɲuman d'a ma ok n'an ye dɔ ko olu gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen na mais an bɛ waati min na ko sisan Sogo ye hɛrɛ dɔɔni kɔni sɔrɔ sa ok wa n ye hɛrɛ sɔrɔ la ka d'a kan n ka kɛnɛ n ye muso furu n den bɛ n bolo n bɛ vi ka ɲɛ wa maa ka juru tɛ n na o ye kelen ye n ka di n ba ye n ka di n fa ye n ka di n kanubagaw ye fana bon n walawala n'o fana ni n bɔra dɔrɔn ko Sogo bɔra Ala n sigiri champion ba yɛrɛ sababu masakɛ kura an bɛ se ka fɔ hɛrɛ dɔɔni bɛ yen fitinin bɛ yen kuma na hali bi caman ba de la Ala ka baden baden fara kan min tɛ n fili yɛrɛ ma n t'o de fɛ min tɛ n fili yɛrɛ ma tabarikala Ala k'o nɔgɔya n bɛ se ka nafolo min sɔrɔ min b'a to n bɛ janto minnu ye n lance i b'a fɔ teliso n b'a daminɛ yan minnu ye n lance parce que ne ye dugawu de kɛ don dɔ concert kɔrɔ dɔ la n ko n b'a ɲini Ala fɛ k'a ɲini kira fɛ Ala kana wari di ne Sogo ma wari min bɛ ɲinɛ n badenw kɔ ani n lancebagaw kɔ ani n sinjiw kɔ n ko ni Ala ma ɲɛ a ka wari d'u ma a ka wari ko to n ko n bɛ sa fantanya la n ko bɛɛ ka fɔ Amina mɔgɔw ko olu t'a fɔ Amina ko ne ye kuma jugu de fɔ n ko kuma jugu tɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ de maa min y'i lance ni ɲinɛna ko i kɛra fitiriwale n'i ye wari sɔrɔ k'a ɲinɛ i badenw ko i kɛra fitiriwale n'i ye wari sɔrɔ ka ɲinɛ i teri ko i kɛra fitiriwale n b'o dugawu fɔ waati bɛɛ ni n bɛ wari sɔrɔ Ala yɛrɛ kulo b'a la ko min bɛ n fili yɛrɛ ma min bɛ ɲinɛ n baarakɛɲɔgɔnw ni n sinjiw ni n jɛɲɔgɔnw kɔ Ala ka wari to yen n t'o fɛ mana Ala ka wari di Sogo ma a n'a baden n'a sinjiw n'a kabilaw bɛɛ bɛ se ka jɛ ka wari min dun amina yɛrɛ ok Sogo o faamuyara Sogo ni zigirila tɔ aw cɛ bɛ cogo jumɛn na aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ alhamdulilayi o ɲininkali diyara n ye ne ni zigiralaw ka di toro ne ni maa minnu man di
minnu tɛ ala fɛ minnu tɛ ala kira fɛ wa zigidala mun fan tɛ hedera fɛ olu man di ne ye o zigidala bɛ yen olu bɛ ne y'an sara zigilara se kɛmɛ o kɛmɛ min tɛ hedera fɛ o ka ca dɛ bon est-ce que ne n'o mɔgɔ bɛɛ na plateau kan yan fɔlɔ e t'a dɔn a t'a fɔ e de ɲɛna ne ni fɛn bɛɛ mana bɛn a mɔgɔ ma wuli yan fɔlɔ ko min ma hedera tɔgɔ fɔ ok awɔ sɛgɛ si ma fɔ artiste la dɛ zigiri boli kan min tɛ hedera fɛ ne t'i fɛ kɛrɛnkɛrɛnna zigiri solo ale ka di ne ye trop parce que ne fa de don ne zigidalaw ka di mais ne ni maa man di maa b'a yɛrɛ bonya maaw ma mɔgɔ fierté bɛ mɔgɔ min na ne t'o tigi fɛ parce que fierté bɛ maa min na o sitana de ka surun ɲɔgɔn na quoi o ye tiɲɛ n'o tɛ mɔgɔw de ye i layɛlɛ olu de bɛ lajigi n bɛ tila ka min fɔ zigidalaw fa ɲɛna an k'an kɔlɔsi musow la an balaka ninnu ayiwa kulun sera cɛncɛn ma sisan kuma taara dɛ technicien nɛgɛ seri kosɛbɛ kulun sera cɛncɛn na an balakaw zigidalaw a ka yɔrɔ lamɛn dɛ musow de b'a fɔ ja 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 olu bɛ tila fɔ ko ho awi ayiwa ayi diɲɛ artiste artiste ka layɛlɛ ko artiste ka layɛlɛ ko muso tɛ diɲɛ yɛrɛ mɔgɔba sabu ye muso de ye k'i ɲɛ muso de b'a kɛ wa k'i tiɲɛ fana muso de b'a kɛ a n'a kungo bɛ ɲɔgɔn na ayiwa muso ko bɛ bi dɛ i b'a dɔn mɔgɔ kanubaga bɛɛ t'i ka i fɛ kɛ ɲɔgɔn quoi wa mɔgɔ fɛ kɛ ɲɔgɔn bɛɛ fan t'i kanubaga ye kuma kɔnɔ mɔgɔ hakili ma dɔɔnin i b'a dɔn artiste kɛla cogo na bi ala ye daraja dɔ de di artiste ma parfum sugu dɔ de bɛ artiste la tant que n'a fɔra ko artiste dɔrɔn ka di muso bɛɛ de ye muso bɛɛ de b'i fɛ min y'a fɔ o b'i fɛ min yɛrɛ m'a fɔ o b'i fɛ o waati de ye ɲɛ kuma o waati fana de ye tiɲɛ kuma ye ne b'o fɔ artiste denmisɛnninw ɲɛna ani an falakaw n'an balaka fɛn o fɛn bɛ yen ni min tulo bɛ nin waati in na cɛw kɛrɛnkɛrɛn artiste cɛw bɛɛ k'i se i yɛrɛ la k'i ka génération dilan k'a ɲɛ k'i ka avenir dilan ka ɲɛ musow de b'a ɲɛ olu de b'a tiɲɛ a kuma faamuyalen don kumana nin ko in ne tununa nin ko in kɔnɔ kanubagaw aw yɛrɛ wara ka Chogo ka kuma lamɛn dɛ musow ayiwa ko bɛ yen nɔ bi dɛ ok Chogo faamuyali sɔrɔla o la projet jumɛn min Chogo bolo dans l'avenir ok n bɛ ala fo k'a barikada bon pour le moment projet b'a fɔ concert n bɛ ka concert bolo da ka taa ma mais projet yɛrɛ yɛrɛ fɔlɔ k'a fɔ an bɛ sini ɲɛsigi dilan projet kɔnɔ fɔ ala m'o nɔgɔya an fɔlɔ an bɛ ala dalo de la ala k'o nɔgɔya ye mana hali bi ala ka a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya amina hali bi ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya komi émission bɛ ka se a kuncɛliyɔrɔ ma conseil jumɛn min Chogo bolo k'a fɔ zigidala a yɛrɛ ɲuman génération kura mɔgɔw ɲɛna u ka se ka zigiriko ta bala i n'a fɔ aw karamɔgɔw ɲɛmɔgɔbaw y'a ta cogoya min na alhamdulilayi n bɛ ala fo n bɛ se ka min fɔ o bolo ninnu kan n banna o kuma kelen na sisan k'a fɔ bɛɛ ka i janto i yɛrɛ la diɲɛ ni lahara nɛɛma bɛɛ ye musow ta de ye artistes kɛrɛnkɛrɛnna Mali ni artiste yɛrɛ lajɛ bi artiste yɛrɛ fɔnba yɛrɛ ye Mali de ye k'i kɛ artiste ye k'i dɔn bɛɛ ka sɔn i ye Mali de b'a a kɛ n m'a fɔ artiste tɛ jamana wɛrɛ la a bɛ jamana wɛrɛ la mais bolofa bɛ Mali ta kan k'a daminɛ rappeurs ka taa se comédiens zigiridalaw ani genre fɛn o fɛn bɛ yen mun bɛ artiste kɔnɔna la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn minɛ bolo kelen k'an ka Mali nin dilan parce que artiste de bɛ Mali dilan kuma kɔrɔman de don n'o y'o fɔ o b'a fɔ artiste bɛ Mali dilan cogo di dɔnkili minnu bɛ da i bɛ faso tanu jira a la kosɛbɛ jamana wɛrɛw b'a kanu parce que n'i ka dɔnkili da i kelen t'a lamɛn a bɛ taa fo yɔrɔ jan n'i ka jamana tɔgɔ jugu fɔ la a bɛ taa ɲɛ n'i ye tɔgɔ ɲuman fɔ la fana a bɛ taa ten de o ye min ye an ka ɲɔgɔn minɛ bolo kelen na ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ de ye muso kelendenw ye muso kelen den de ye artiste bɛɛ cɛ kelen den de ye bɛɛ lajɛlen ye n'an farala ɲɔgɔn kan a bɛ ɲɛ wa ni dogo do ka ye parce que fɛn dɔ bɛ sisan artiste na
surtout mɔgɔ saba bɛ se ka jɛn ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ mɔgɔ 4 ɲɔgɔnna kelen de b'a cɛla o ye patron ye mais tɔ ninnu bɛ ka ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛ ɲɔgɔn kɔfɛ ka taga n b'a dɔn n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min ne bɛ se ka faamuya quoi kɔrɔfɔli ninnu ni jɛn nana se ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ma dɔrɔn a valeur banna a valeur banna ni jɛn nana se ɲɔgɔn buruja ma dɔrɔn a valeur banna parce que dɔ b'a fɔ ne t'a tɛ ɲɛ dɔ b'a fɔ ne t'a tɛ ɲɛ o tɛ aw bɛɛ de b'a ɲɛ bɛɛ de b'a ɲɛ ni bon kelen tigɛra sisan i b'a don fo sisan ni caméra in kelen jɔra sisan dɔrɔn i b'a don fo sisan u y'a ye patron t'a la karamɔgɔya t'a la kalandenya t'a la an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a dilan de mais n'i ko de ye patron ye patron aw fana ka kalandenw sara dɛ sara bɛ mɔgɔ n'i ka kalanden cɛ n'a fɔra ko sara bɛ mɔgɔ n'i ka kalanden cɛ a ma fɔ i ka wari ta k'a d'a ma kalandenya ye fɛn dɔ de ye a ka gɛlɛ a ka nɔgɔn mais sisan fana kalandenw natala trop ne ye min kɛ dɔnkili la k'a sɔrɔ maçon bɔ yɛrɛ a bɛ taa san 6 san 7 la maçon kelen bɔ son kelen pe m'a bɔ n bɛ karamɔgɔ de lamɛn n ko sigi n bɛ se ka son bɔ wa a b'a fɔ ok n bɛna filɛ fo bi ne yɛrɛ karamɔgɔ fɔlɔfɔlɔ dɔnkili la o ye Burukina filaninw de ye Alasani ni Fuseni Hayidara de ye hɛdɛrɛ ye mɔgɔ wɛrɛ se ka kɛ hɛdɛrɛ ye minnu b'o da i b'a dɔn n karamɔgɔ olu de dɔnkili kɔnɔna la perime mais comme champion ba ye an bɛɛ karamɔgɔ ye sa n b'ale de bolo sisan masakɛkura an k'an janto an ka kalandenw na kalandenw ka fɔ an kana pressé son boîte tɛ se ka mɔgɔ kɛ artiste ye n'i taara studio ka son kelen resiré ka 2 resiré a tɛ mɔgɔ kɛ artiste ye n'i taara plateau dɔ sanfɛ don min i bɛ maloya sɔrɔ a don i bɛ maloya sɔrɔ parce que i tɛna se ka kuma fɔ i tɛna se ka ko kɛ o ye min ye an ka taa ni ko ninnu dɔɔni dɔɔni i ka dɔnkili kalan k'a dɔn avant que i ka sɔrɔ k'i yɛrɛ présenter ko n ye artiste ye n'o tɛ n'i kɔnna dɔrɔn a bɛ tiɲɛ. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la. Ok, émission sera kuncɛli yɔrɔ ma. Folikan min bɛ Choco bolo k'a fɔ kanubagaw ye Choco bɛ se k'o kɛ. O la sani an ka taa i b'i ka numéro di kanubagaw ma a bɛ se ka kɛ dɔ mago bɛ se ka kɛ Choco la mais a t'a dɔn a bɛ Choco sɔrɔ cogo min. Choco bɛ sɔrɔ numéro min na Choco bɛ se k'o di kanubagaw ma. Ok, fan club zikiri Choco kanubaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan groupe min sigila Choco yɛrɛ tɔgɔ la ne yɛrɛ t'a da dɔn yɛrɛ a ka ca ne yɛrɛ kuma la don kan don dɔ n y'a fɔ olu ɲɛna ko a ka di n ye a ka sabali ka groupe bɛɛ ci k'a kɛ groupe kelen ye Malien b'o ta sigi Ivoirien b'o ta sigi a kun ka di n ye o position de kan nko mais n'a fɔra bɛɛ ka kɛ groupe caman caman ye Choco kanubaga bɛ taa sɔrɔ a ko tɛ ɲɔgɔn ɲini ka ye quoi a ko tiɲɛni bɛna tiɲɛ n'a ɲuman ma ye n ko k'a bɛɛ kɛ groupe kelen Ivoirien ta bɛ yen Malien ta bɛ yen n m'a fɔ n karamɔgɔ ye ko ni ce Ala k'o sara kɛrɛnkɛrɛnnen na a sitan Fofana ka bɔ Abidjan Abubu n dɛmɛbaga ɲuman don kosɛbɛ ani fulaw dɔ ye Boroma Jalo n b'a fɔ k'a barika da ani n ka comédien n bɛna se n'o ka plateau sanfɛ yan o bɛ yan olu ka di ne trop ni Ala jɛna ma n bɛna se n'o ka plateau sanfɛ yan Baro de ka taa se a n'a fa ma Momo Wuleni ale yɛrɛ bɔra ka accident sɔrɔ tele filɛ na n b'a fɔ Ala ka nɔgɔya kɛ o bɛ se comédie la trop olu ko ka gɛlɛn n bolo a ka janto la n bɛna n'o plateau sanfɛ kanubaga Choco kanubaga bɛɛ lajɛlen m'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barika da k'aw tanto k'aw waleɲuman dɔn aw ka sirifu tanu na aw ka ɲɔgɔn minɛ juru kelen na aw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni y'an ka Mali kunnafoni TV mɔgɔw ye olu ni Choco de tun bɛ ɲɔgɔn bolo bi o nisɔn ka di u bɛ se u ka baara la caméraman nisɔn de ka di wa journaliste nisɔn de ka di wa technicien nisɔn de ka di wa a kɔnɔ yɛrɛ a sumala tellement que an tɛ fɛ ka bɔ yan o puis fana an ka laadalafɛnw de bɛ yan bamananfaniw n nana min kɛ n y'a fan bɛɛ filɛ ni tu blanc tun bɛ yɔrɔ ne tɛ taa o fan na parce que o kasan kelen ne bɛ sɔrɔ kumana Ala ka n'o cɛjɛ e ma n y'a fan filɛ ok Ala ka ɲɛtaga di Téléson ma amina yɛrɛ bi Téléson don nataw la a bɛ kɛ belebeleba ye belebeleba fo ka tɛmɛ nin kan Ala k'o kɛ international Ala k'o kɛ bon an tɛ ɲinɛ a kɔ ok a ɲa n b'a ɲini Ala fɛ awɔ ni Ala ye n sɔn nafolo la nafolo yɛrɛ yɛrɛ awɔ min tɛ n fili yɛrɛ ma
Okay. Ami chama ke. Malaga na follow ba na waya sheko. Nganta ga ba. Awa. Minga demba bela jenu fu. Be klubat. Nga muso ani nga dew. Mo bela jenu fu. Be klubu fu. Ani mfa. Parce que mam fa ke to nyinga ke mam muso to nyinga ke. O re journal sere menon. Ama shugo ba to nyinga ma shugo fa to nyinga ke. Ah. C'est vraiment manoko. Ne ba Fatmata Jabate. Ne fa Adama Sanowe. Ne muso assistant Berté. Iba kanyado. Awa. Malum fana esa ma do duma. Ngate. Flana malum flana duma wera kuma kilo mamon. Tabarika lo nyana. Flade bi. Okay, o nyana. Ani ndum petit chogo wata se chogo junior ma. Mo bela jenufo. Be kluba. Jana kuna full jalanye abenama barata kabul fan kain. Mo de kuma kanya fo kan boko bela jenna na bi malikon ani maliko kan. Be ame. Okay. Chogo save se kan nimro di kan boko ma. Wala bi soroka kan boko fasad man do da ka amada tukunoi. Chogo kalimure re WhatsApp sanfɛ min bɛ ne yɛrɛ lasɔrɔ direct la parce que ne tɛ n yɛrɛ fisa n kanubagaw ma k'a fɔ n bɛ limuru de di mɔgɔw ma ko mɔgɔw tɛ ne lasɔrɔ min na a o tɛ ne ye ni n bonyana ko ma n tɛ bonya n kanubagaw ma mais dɔw de b'a lɔgɔ bɔ k'a kɛ limuru yɛrɛ tɛ u tɛ kuma fɔta yɛrɛ t'u bolo o de y'a to an tɛ sɔn ka limuru di plateau sanfɛ Mali limuru ye 73 81 46 74 o ye Mali limuru ye WhatsApp limuru ye Côte d'Ivoire ta ye 00225 55 22 32 16 Mali Maliteli ale 64 24 14 voilà 2 fois 64 24 14 o Mali limuru famille ko nyuma sɔrɔ la o la sisan shogo bi fasad man dɔ la kanubagaw la n sɔrɔ ka bye k'u la kanu de y'anw se kanubaw kanu de y'anw se ni jalaw ye kanu de y'anw se kanubaw kanu de y'anw se ni jalaw ye kanu de y'anw se ala ko kanu de y'anw se ni jalaw ye kanu de y'anw se kira ko kanu de y'anw se ne b'aw fɔ k'aw barikada kanubaw ne b'aw fɔ k'aw koɲuman dɔn aw kɛra ne fɛ o diyara n ye ala k'aw sara cogo ɲuman na kanu ka di fɛn bɛɛ ye ne m'a fɔ kanu langolo nka n bɛ kanu ɲuman de ma maliyɛnw a ka ɲɔgɔn minɛ juru kelen na o mana kɛ mali bɛ ja o ka d'anw bɛɛ ye. A to an ka belebele fo Ture. Okay. Procureur Ture. A cɛ n tɔgɔ fɔ ma ɲi dɛ. Est-ce que caméra tɛ yan? Ok, Ture an b'i fo. E nana an ka Mali dilan ka d'an ma. E b'a dɔn Ture de nana dɔnkili kunda daba Mali la. Yɛrɛsago dɔnkili da. Mana dɔnkili. Ni min dunna ka fɔ bɛ taa président dɔ nɛni ou bien ministre dɔ bɛ faama dɔ nɛni. Faama yɛrɛ ka nɛni y'o ye Mali la yan. Mais o banna bi pewu. Hali min bɛ baroda la bi n'o bɛ baro kɛla fɔ. Ne ko Ture y'a fɔ hey e ka mɛn Ture jumɛn de ma a dabila dɛ Ture ko kuma yɛrɛ de Ture yɛrɛ ko kuma de man di maliyɛnw waati min na vraiment ka cɛ o ɲɛna n'o tɛ taa n'i ka baara ye a bɛ kɛ ten nɔ tant que n'i ma sɛ don k'a seere dɔrɔn a t'a dɔn ko ko bɛ yen a diyara n kojugu ala k'i sara cogo cɛ ɲuman na courage à toi a ma ɲini ala ka jalaba fara jala dɔɔni kan Mali fanga bɛ mɔgɔ minnu bolo n'o y'an ka tradition faamaw ye Assimi Goïta n'a ka jamakulu an b'o fo Assimi Goïta cɛ don cɛ min bɛ sa kumakan kɔ cɛ don cɛ min m'a faso labila wari cɛ don cɛ min m'a faso labila wali jamana wɛrɛ ye cɛ don cɛ min mana taa nafolo la ka tɛmɛ a ka faso kan Assimi y'o cɛ de ye an b'a ɲini ala fɛ ka tila k'a ɲini ala fɛ ala k'a kɔlɔsi ala ye kiraw kɔlɔsi ɲɛ ma ala k'a kɔlɔsi ten a ye nabi ɲumanw kɔlɔsi ɲɛ ma a k'a kɔlɔsi ten ala hinɛla ka sababu la ɲɛ ma ala ka hinɛla ten ala k'a dɔn a n'a juguw cɛ an ka jamana kɛlɛ nin ala k'a ban pewu an b'a ɲini ala bonya kosɔn
magani madina bonya kosɔn mina ni arafa bonya kosɔn nabi ɲuman ni kutubu bonya bɛɛ lajɛlen ko fɔ sherifu bonya kosɔn mali kɛlɛ ala k'a ban ala k'a ban pewu n b'a ɲini ala fɛ ala bɛ sɔn fana mali kɛlɛ bɛ ban mali kɛlɛ ye yɛrɛ kɛlɛ de ye ala ka hakiliman di bɛɛ lajɛlen ma amina yarabi ok ala ka dugaw bɛɛ lajɛlen minɛ Shogo an bɛ yɛrɛ fo dantɛ foli min na i nana an ka invitation accepté ka na jaabi a diyara n ye a bɛnna ma donc an bɛ fo dantɛ foli min na ko nin ye ko daminɛ ye nin kana kɛ ko laban ye ala ka hɛrɛ baden na kɔfɛ amina ok kanubagaw an y'o de fɔ a ɲɛna bi ani zikiri Shogo de tun bɛ ɲɔgɔn bolo bi yɛrɛ bɔra ka sa Shogo ye pasi bɔ plateau kan an y'a fɔ bi tɛ kɛ basi k'a ta bi dɛsɛ wa kuma dogo mɔgɔ si la an y'o de fɔ aw kana ɲinɛ ka j'aime ani commentaire baden kɛ an ka vidéo kan an b'a fɔ papa mali tigitɔ mɔgɔw parce que tigitɔ ye maliyɛnw ta de awɔ a ye j'aime caman kɛ dɛ awɔ a ye j'aime caman kɛ Shogo ka vidéo k'a partager fo ka taa se fo diɲɛ dan na ma a kana se lahara dɔrɔn an b'o de fɛ donc aw k'an bɛn aw k'an bɛn wagati wɛrɛ merci